o kuma k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. A diyara n ye. An k'a fɔ i Danbɛlɛ. Bisimila. Danbɛlɛ. Fo y'a fɔ Segu. Awɔ. Danbɛlɛ. Fo y'a fɔ Mali fa bɛɛ. Gasi t'i la. N b'o f'i ɲɛna n'i b'a fɛ ka maa jamu fɔ dɔrɔn i b'a forme lajɛ. A banna. Ni min forme ɲuman y'a cɛ k'a ye sara b'a la. Tarawele Danbɛlɛ Job. Kuma ka ɲi. Ouédraogo. Mais n'i ye min ye ni forme ngolo don. Kɔnɛ Jara. A bɛ kɛ cogo di? Ala k'an kunna diya. Amina. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Amin. Ya Rabbi Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn. Amina. K'an sɔn b'a kɛ Alahu Taala ye. Ami Yusu. An dɔn awa ni an sigilen kunnafoni kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnn'a ma maa fila awa i k'a dɔn ŋana fila kɛnɛ kelen kan. Ayiwa. O tɛ kɛ kɛnɛ lankolon Baasi ye. An dɔn ani ne Yusu Tarawele. Ni Ala sɔnn'a ma an na kunnafoni awa i yɛrɛ ka fɔ an n'a ba la fa lamɔ k'a ba lamɔ k'a da maaw tulo kan. Baasi tɛ. O kuma awa i k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la. Min ye aw k'a dɔn maaw bɛ burankɛ kan maa taa mun yɛrɛ gansan jɔlen don. Yusu cɛkɔrɔba dɔ ko ma ko k'a fɔ k'i burankɛ ti bugɔ ɲɛ na ko hɔrɔnya k'a da don ko cɛya kan don ko nka yanni k'a fɔ i burankɛ ti bugɔ ɲɛ na k'i k'i burankɛ bugɔ b'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ. A banna. Ɲinɛ n'i y'i kanbɔ o cogo la ten. A laban o ban Ala k'an kunna diya. Ala ka sababu ɲuman d'an ma. Simoni ka kɛnɛ. Baasi t'a la. Haba. Baasi t'u la. Ndesani. K'a kɔnɛ Danbɛlɛ. Bisimila. I k'a dɔn an ka maa don. Ayiwa. An ka tiga dama don. Bisimila. A ti k'aw na dɛ. Bɛɛ ni yɛrɛ don. Bɛɛ ni min mantɔrɔsi t'a la. A mantɔrɔsi tɛ yen. Fo k'u waleɲuman dɔn. Mantɔrɔsi t'u la. Yusu. I k'a dɔn nin y'an donnen donkɛwaro sɛbɛnw na. I k'a dɔn fɔcogoya dɔw kama ko gafe. Ayiwa fɛn min ye donkɛwaro sɛbɛnw ye u bɛ bɔ faransɛkan de la. Anw b'a yɛlɛma bamanankan la. Ayiwa bi komi waati bolila n tɛna se ka fayida di bi an na fayida di to i k'a dɔn alamisa wɛrɛ la ɲinɛ fayida duman dɔw bɛ n bolo bi a dugawu nun di bɛ n karamɔgɔ a walawala joona an ka tɛmɛ nka komi a tɛna se ka di bi waati kurun bɛ ni maa min kɔrɔtɔn bɛ i na nimoro minɛ sira bolo ka n wele na telima dɔ d'i ma i bɛ nimoro sira wele n'i y'a sɔrɔ a n'i sɔrɔ so baasi tɛ Yusu e ti fɔlɔ ta. Donna ye bisimila kuma ne sira d'i ma n y'a minɛ Yusu Tarawele Yusu Karabati min sɛbɛn da an ko ma ko l'indépendant bɔ ko 5220 nin ye an bɛ bidon bɔli la n'o bɛ mɛkalo tile 20 ko fɔ 2021 na an bɛ taa politiki ko binakun kan e b'a kalama gouvernement i k'a dɔn o cira fɛn min ye premier ministre ye Badaw y'a segin a ka baara la kokura o kumana ka baara n'u don a bolo a kan ka gouvernement kura dilan ministre minnu kan ka na a kan k'olu bɛɛ sugandi sugandili o tɛ taa f'i ka gɛrɛ jɛkulu la kelen kelen sabu ka d'a ka jamana jɛkulu de b'a kɔnɔ politikitɔ caman b'a kɔnɔ o kumana ka gɛrɛ jɛkulu la k'u kuma ɲɔgɔnya fɛn min b'a to bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don gouvernement nata in na walasa malidenw u ka kan kelen fɔ walasa Mali yɛrɛ a bɛ kolo suma. N'i ye jamanaba in lajɛ gɛlɛyaba bɛ jamana in ka bi politiko gɛlɛya o bɛɛ lakanako gɛlɛya o bɛɛ fɛn caman bɛ yen min sɛbɛkɔrɔ balan bɛ waati fana koron bɛ sabu ka d'a kan fɛn min ye farajɛla fanga ye o fana tɔ man jan kosɛbɛ n'a ma ɲɛ ko gouvernement kura o k'a ka sigi wulikajɔw bɛ sen na o wulikajɔ dɔ senfɛ fɛn min ye parti min bɛ ko URD Sumala Sise Ala ka hinɛ la i k'a dɔn o tiɲɛ tabaw URD u bɛ k'a mɔnɔ bɔ o kumana olu fana ni premier ministre Mukutari Wade ye ɲɔgɔn ye fɛn min ye URD maaw ye u k'u labɛnnen don sen ka don gouvernement na Yusu. Fo tan k'u labɛnnen don. Maa t'u jalaki ko opposant o. U ye nka dɔ dɔ kuma na nka u ye nka ɲuman ye sabu u y'a jira k'a fɔ u bɛ don jɛkulu la jɛkulu min ni dɔnniyaba b'u la équipe min ni i ka dɔn fɛɛrɛ ɲuman b'u bolo ka se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ o kumana n'i y'a lajɛ kumaw kɔni ayiwa u nisɔn ka di kosɛbɛ n'i ye URD yɛrɛ parti ta k'a lajɛ n y'a fɔ kuma daminɛ na honorable Sumala Sise Ala ka hinɛ la ale kɔni dara ka URD to a tiɲɛ taabaaw bolo o kumana n'i ye M5 RP ta k'a lajɛ URD kɔni a y'i mabɔ olu la nin ko in na sabu ka d'a kan a y'a jira k'a fɔ k'ale ni sen don i ka dɔn gouvernement in na premier ministre i ka dɔn Mukutari Wade a gɛrɛla tɔn in na a n'a maa ɲɛmaw ye kuma ɲɔgɔnya kuma in sɔrɔla URD yɛrɛ maa ɲɛmaa da bi n'o ye professeur Saliku Sa Nɔgɔ ye sabu u ye ɲɔgɔn ye u ye falifalen caman kɛ ɲɔgɔn na fɛn min ye Ibanja ye ka se i k'a dɔn Saliku Sa Nɔgɔ ma ka taa bila maître Demba Tarawele la ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn olu tun bɛ a kuma fɔ yɔrɔw la n'i ye nin parti belebele in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jɛkuluba dɔ sigira a mɛnna o kama ko Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD i k'a dɔn URD yɛrɛ tun ye o kolomaba dɔ ye
gouvernement kura min ni a kunga b'a la ka bɔ o ko fɛn min kɔni URD u y'a jira k'a fɔ k'u labɛnnen don ka don gouvernement na nga u ye nga dɔ bila kɛrɛfɛ nga in tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn min kɔni a ka kɛ jɛkulu min kolo ka gɔlɛn a ka kɛ jɛkulu min n'a hamina de ye ka jamana ye ka a sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ jɛkulu min i ka dɔn n'a hamina de ye fɛn min ye baaraba minnu bɛ yen olu ka ta bala joona joona o fana minisiri minnu bɛna sugandi i k'a dɔn u bɛ laɲini kɛ u ka k'o jɛkulu ɲɔgɔnna ye o fana olu b'u sen don ko in na n'i y'a lajɛ ko ma ko efficacité et compétence gouvernement kolo gɔlɛ ani dɔnniya caman bɛ gouvernement min na n'a bɛ se ka ko kɛ n'i dun ye a lajɛ fɛn min jamana sɛbɛkɔrɔ balannen don i k'a dɔn o ma se fɔ la gɛlɛyaba caman bɛ yen n'olu ma jɔsi ka bɔ yen a ko a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ maître Demba Traoré ale yɛrɛ y'o kuma lase l'indépendant mɔgɔw ma ale min URD yɛrɛ a ka kunnafoni dila ye a y'a jira k'a fɔ o kɔni kumana nka fɛn min kɔni ye u kan ka jɔyɔrɔ min da gouvernement na k'o kuma ma fɔ dɛ ni ministre so min d'i ma o kuma ma fɔ fɔlɔ an kɔni labɛn bɛ an bɛ don nka fɛn ma fɔ an ye ko minisiri so min bɛna d'an ma fɔlɔ an labɛnnen don ka don a la Fasike b'a ka kuma na a ko fɛn min URD a bɛna doni min kɛ gouvernement na i b'a ye k'a fɔ k'o bɛna M5 fana k'a kolofinya kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ M5 fa dɔ kɔni bɛ yen olu bana kolokoto k'u ti don gouvernement in na k'a bɛna kɛ sababu ye k'o fana kolofinya kosɛbɛ o dun m'a hakili jigin fɛn dɔ fana na san 2019 FSD barikaba kun bɛ a la ayiwa o don kama maa dɔw fana farala ka bɔ FSD la ni ka taa don dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o ka gouvernement na n'i y'a lajɛ o kɛra sababu ye ka FSD fana k'a kolofinya kosɛbɛ ko maa bɛ se k'a fɔ nin ye o fana n'a ɲɔgɔn na ye n'i ye sema mɔgɔw ta k'a lajɛ URD kɔfɛ sema mɔgɔw fana y'a jira k'a fɔ k'olu b'u se don gouvernement in na koyi sema fana kɔfɛ maa caman kuma bɛɛ EPM k'olu bi don Jigiya Kura k'olu bi don ARP k'olu bi don Kofabu k'olu bi don FSD SAPO k'olu bi don o ye FSD bolofara dɔ ye o fana n'i y'a lajɛ k'olu fana labɛn bɛ k'u bolo di Mukutari Wane ma u ka jɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye jamana a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na n ye sema mɔgɔw ta fɔ olu fana ka kuma lasela u ka kuma lasela dɔ kɛ Mohamed El Maouloud Ramadan ale fana y'a jira k'a fɔ k'u labɛn bɛ o se min na don i k'a dɔn gouvernement in na n'i dun y'a lajɛ o b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye don n'a nataw ye an bɛna gouvernement kura min ye maa bɛ se k'a fɔ ko jɛkulu caman hakaja i ka dɔn politique tɔn caman olu bɛ don a kɔnɔ hali n'o y'a sɔrɔ fɛn min ye M5 kɔni olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu sen d'a la o fana don n'a nataw la o n'a tiɲɛ wɛrɛ di an ma nka nin jɛkulu koloma fɛn fɔlen filɛ nin ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira fɔlɔ k'u bɛ don gouvernement in na nka URD kɔni ye nga bila kɛrɛfɛ nga in tɛ dɔwɛrɛ ye f'a ka kɛ jɛkulu min ni dɔnniya caman b'a la jɛkulu min n'a kolo ka gɛlɛn o fana ko fasojɔ ko don n'olu welela i ka dɔn k'u bɛ na nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ u ka bidon bolo la indépendant y'ale bila Nouvel Horizon b'ale ta min ye tiɲɛ yɛrɛ la grève walasa k'a bila sa syndicaliste minnu bɛ yen n'o ye awa Union nationale de travailleurs du Mali UNTM min ye kabini nendo kalo tile 17 n'olu kɔni ye baarabila kɛ baarabila ye a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ u ni gouvernement u ma se ka bɛn cogo si la o de kɔnɔna na UNTM maaw o y'a sɔrɔ olu kɛn bɛ ka kumakan dɔ dasi yalima ka sɛbɛnni dɔ dasi ye min bɛ tali kɛ u ka baarakɛlaw kan baarakɛlaw olu bɛ se ka ye ko ɲuman cogo min olu bɛ se ka sɔrɔ bɛ se ka k'u ma cogo min min ye fɛnw da bɛ ka yɛlɛ sarati ka yɛlɛ a k'a dɔ tiɲɛ yɛrɛ la dɔ kɛra Jajiri fasa la ten o de kɔnɔna na o de kɔnɔna na min ye a k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛra min ye diinɛ maaw ye ani k'a dɔn awa min ye an ka lalatɔ maaw olu a k'a dɔn fo ka taa se maa minnu bɛ yen n'o ye Nations Unies ani a k'a dɔn MINUSMA fo ka taa se Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest olu kɔni CEDEAO o maaw kɔni bɛ taa ni ka segin na bourse de travail la nka min ye UNT maaw ye olu ko olu tɛ se ka ban cogo si la nga min ye k'a dɔn jaabi min n'u ni premier ministre u ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na yalima premier ministre a k'a dɔn yanni gouvernement ka sigi yalima a k'a dɔn gouvernement sigilen wa min ye a ka jaabi kɛrɛnkɛrɛn di olu ma e k'a dɔn diɲɛma ɲɛna k'a dɔn k'a fɔ awa min ye aw ka ɲinifɛn filɛ nin ye an bɛ se nin de la a k'a dɔn nin bɛ kɔnɔni kɛ yalima nin bɛ cogo min na a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o de kɔnɔna na sa min ye a k'a dɔn UNT maaw kɔni ko k'olu tɛna t'u kun don bɔ dingɛ la koyi wa olu kɔni tɛna t'u kun don jiri fila ni ɲɔgɔn cɛ min ye a k'a dɔn min kɛra kɔrɔlen o ma dogo maa si la o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye a k'a dɔn ni maa kofɔlenw ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye a k'a dɔn olu ka ɲinifɛn olu ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ Union nationale des travailleurs du Mali i k'a dɔn tiɲɛ la n'u ye wulila tuma o tuma i k'a dɔn
dɔ awa min ye a bɛ angili jigin Karim ka kuma na Ayiwa. k'u bo olu fulu ye o fuluyeli ye mun ye fuluyeli ayiwa bisimila k'u nɛgɛ wa yalima k'u tromper de k'i bolo bɔ karawo fɛ k'u bolo bɔ karawo fɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko tuma aw k'a dɔn olu bolo bɔ karawo fɛ o tuma o dantɛmɛ wale min filɛ nin olu tɛn'u sigi bilen aw k'a dɔn k'a kɛ ni kɔrɔlenko ye olu kɔni bɛ min fiyini Mukutari Wade fɛ min ye a ka awa min ye fɛn fɔ u bɛ min fɔ a muɲa diɲɛba bɛ min fɔ a muɲa wa k'a dɔn min tɛna tɛmɛ maa si tulo kan min aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ni Mukutari Wade aw k'a dɔn nin kuma min filɛ nin n'o tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o ko ko olu tɛna fɛn wɛrɛ fɔ bilen dɛ min olu kɔni bɛ taa ka t'u ka tɔndenw ɲininka min ye wakatile ko mina fɔ n bɛ segin ka taa n ka tɔndenw ɲininka n'i y'a mɛn a bɛ k'a dɔn tɔn ɲɛma nka i k'a dɔn kɔmaw olu de ye tɔn ye koyi n'o tɛ ɲɛma kɔni ye tɔndenw ka ciden de ye anon mais i ka dɔn nin min filɛ nin ye yen tɛ u ma dɔwɛrɛ fɔ min ye k'a lajɛ awa bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan o min kɛra min awa k'a dɔn ni bolo kɛra la ka février kalo tile 5 san 2021 o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye bɛnkan min tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ min ye kabini san 2017 fo ka taa se 2018 ma o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye awa k'a dɔn baarakɛlaw kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la maa minnu bɛ maa 22 minnu bɛ yen n'olu bilara aw ka dɔn ministère de l'administration territoriale fɛ i ka dɔn de la décentralisation olu ka taa tun ani secrétaire de grève i ka dɔn greffier ni secrétaire de grève olu ka ko a ka lajɛ wa koma taxi a ka dayɛlɛ min ye aw ka dɔn sugukaw ka baara kɛ ten sa n'o tɛ yɛrɛ la i ka dɔn k'a gɛlɛyara an lɔgɔlidenama an bɛ Segu mission lɔgɔli la gendarmerie kɛrɛfɛ o y'a sɔrɔ bɛɛ tɛ kari ko yɛrɛ dɔn hali Bamakɔkaw tun tɛ kari dɔn anw segukaw ye kari kelen mobili anw ye kari ye Bamakɔkaw ye n t'i nɛgɛw la dɛ maa o maa bɛ ka n lamɛn n'i bɛ Segu dɔn Comatex kari ja dɔ tun b'u bolo kari bilenman kun don a tun bɛ Comatex baarakɛlaw ta goudron jan kelen fɛ anw m'an sigilen to kilasi kɔnɔ k'an k'u legelege k'a lajɛ segukaw ye kari ye Bamakɔkaw ye Comatex sababu k'a da i tulo kan n'a ma ja Bamakɔka min ye n bɛ yan dɛ a bɛ mɔgɔw ta a bɛ mɔgɔw jigi a kana Bamakɔkaw fa de ye Bamakɔ ye faaba ye bisimila tɛmɛni fɛ anon ni aw k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye min ye wa katile n'a ka maaw olu kɔni ko a b'a dɔn jamana bɛ cogo min na olu bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nka min ye aw k'a dɔn olu kɔni bɛ min fɛ premier ministre aw k'a dɔn fɛn o fɛn mana tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ wa a k'a kɛ ɲɛŋmɛ k'a lajɛ nɛgɛnɛgɛni ani dogo yalima aw k'a dɔn ka ko kɛ min bɛna ni mankan ye kɔfɛ olu t'o ɲini a ko bɛɛ lajɛlen ka jɛya k'a lafɛsɛfɛsɛ diɲɛ ka man ka bɔ a kalama n'o kɛra olu bɛ grève ko jɔ n'o tɛ n'a tɛmɛna nin kan Sorɔnbiye bɛ dugu jɛ an bolo koyi nka u bɛ danga min na o ni bɛn kɛra ko la u bɛ segin u kɔ wa n'u bɛn kɛra ko la kɔni o ye jagoya ye an bɛ dugawu k'o la bɛɛ de bɛ ɲini o an bɛ dugawu k'o la Ala k'an kunna ja an b'a fɔ bɛnkɛ o tumana an ka bɛn tuguna tuguna a Tarawele n'ale ka fasira an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Youssou ne ye Nouvelle Horizon bila an n'a baarakɛla mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ sɛbɛn da kokura n'o ye l'indépendant ye bi dɔw bolo don an bɛ taa an jɔ sɛbɛn ɲɛ 5 na fɛn min sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ an ka ma ko Bitugɔlidu ayiwa mankanmisɛnnin dɔ bɛ u ni jamana ayiwa minisiriso cɛ min ɲɛsin bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko ma k'a sababu kɛ i k'a dɔn sɛbɛnko ye yɔrɔ min u kan ka a mɔnɔ bɔ n'i ye Bitugɔlidu ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ sanubɔyɔrɔ belebeleba don an fɛ jamana in kɔnɔ a bɛ maa ba caman ni wolu ta baara la u yɛrɛ ka yɔrɔ i k'a dɔn a bɛ kɛɲɛbayaba ko fɔ ayiwa fɛn min ye Fekola ye Fekola u ka baara fanba bɛ yen nka yɔrɔ wɛrɛ fana bɛ yen an ko ma ko Minakɔtɔ u ka baara fana mɔnɔ bɔra ka s'o ma o ye kilomɛtiri 20 ani Fekola ni ɲɔgɔn cɛ Bitugɔlidu a gɛrɛla Mali gouvernement na fɛn min kɔni b'a to permis min n'a b'u bolo n'u y'a sɔrɔ Minakɔtɔ i k'a dɔn u ka se k'a baara kɛ sabu u ye wari kunfɔlɔ minnu don a la o yɛrɛ bɛ t'i jɔ dollar wari a miliyɔn 27 na n'i y'o falen CFA la CFA wari miliyari 13 a n'a kunkanfɛn ka n'a bila bi la fɛn min Bitugɔlidu ye i k'a dɔn k'u ye permis sɔrɔ i k'a dɔn Minakɔtɔ ka ayiwa yamaruya b'u bolo san 7 u ka se k'a baaraw bɛɛ lajɛlen k'an ko ma ko phase d'exploration ka ɲininiw kɛ k'a dɔn tigitigi cɔ sanu bɛ nin yɔrɔ in na o dun fana tɛ taa musaka kɔ i k'a dɔn o waatiw la Bitugɔlidu a ye i k'a dɔn dingɛ min sen
i ka dɔn mètre 200 ni 50 ɲɔgɔn na a ye i ka dɔn wo min fana se o yɔrɔw la o bɛ t'i jɔ wo 5000 la o kama u ka ɲininiw y'a jira k'a fɔ fɛn min ye once d'or o bɛ t'i jɔ i ka dɔn 770 once ye min i b'a dɔn wa once ye nazaraw ka sumani na sanu gramu 30 ɲɔgɔn na 31 o de once ye an da fɔ ma ko mutukale de tari mutukale yo o 770 ni 70 770 ni 70 dinin y'a jira k'a fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn u bɛ sɔrɔ yɔrɔ in na o fana u y'a wariw fara ɲɔgɔn kan dollar wari a miliyɔn 6 i k'a dɔn ka se ka ɲininiw baaraw bɛɛ lajɛlen fana a ni k'o kɛ san 2021 baaraw bɛɛ lajɛlen fana kun kan ka mɔnɔbɔ ka fara o fana kan fɛn min ye ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen kunjɛ a ye fɛn min ye sigida ye o fana bɛ se ka lakana cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn sɛbɛn ninnu kɔnɔna la fɛn min ye fɛkola ye ayiwa san 2022 u kan ka baara yɛrɛ mɔnɔbɔ ni ka fɛn caman kɛ ni dun ye bitugolu ta k'a lajɛ ani minɛnkɔtɔ sarilo ka taa se S2EIM ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni biya de fɛn min kɔni b'a to jamana in i k'a dɔn a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na o kumana i n'a fɔ ŋununukan dɔw kunbɛn ko fɛn min ye bɛnkan dɔ tun bɛ bariki ni bitugolu ni ɲɔgɔn cɛ ko k'a sɔrɔ o kuma i k'a dɔn o tɛ tiɲɛ ye u ka bolofara min bɛ yen n'o ye minɛnkɔtɔ sarili ye ayiwa o ye bitugolu yɛrɛ o ka bolofara ye ka taa se i k'a dɔn S2EIM ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni manakɔrɔ ayiwa permis a tun bɛ olu bolo nka o sɔrɔla k'a latɛmɛ san 2016 minɛnkɔtɔ sarili ma ka kɛɲɛ ni an ka sɛbɛn ye min b'an ka dugujukɔrɔ nafoloko ko fɔ an ka ma ko code minier san 2012 minɛnkɔtɔ sarilo ale kɔni y'a ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ san 7 baaraw bi kɛ fɛn min ye sariya bolo dɔ nana yɛlɛma sɛbɛn kɔnɔ code minier min n'o bɔra san 2019 o fana olu ko k'u ka baara ka mɔnɔbɔ ka bila o sɛbɛn kɔnɔ ko fɛn min minisiri k'o ma sɔn o ma sabu k'a y'a latɛmɛ maa wɛrɛ ma bitugolu de y'a jira k'a fɔ o ti ɲɛ sɛbɛn dira olu de ma i ka dɔn san 2012 hali ni sɛbɛn yɛlɛmana i ka dɔn san 2019 ta olu k'a ka mɔnɔbɔ yɛrɛ kɔfɛ olu fɔlɔ de tilara ka taa ɲini k'a jira k'a fɔ tiɲɛ don san 2012 sɛbɛn dira anw ma san 7 dun tɛmɛna ka ban o kumana an b'a kurakuraya k'a mɔnɔbɔ ka taa nka k'a minɛ olu la k'a di maa wɛrɛ ma ko kɔni gɛlɛyaba ye u tɛna se ka jɛn n'o ye o fana ko fɛn min kɔni ye kirisow ye ayiwa mali kɔnɔ hakaja ka taa bila fɔ mali kɔ ka faransi jamana kan k'u na t'u tada bɔgɔ jɛnɛ ka waasa u ka jo a bɛ se ka di u ma cogo min na ko an ka bitugolu ta k'a lajɛ dɛ bitugolu yɛrɛ n'i ye mali sanuko ta k'a lajɛ bi ko disi belebeleba don sabu maliden maa 2,000 ni 100 o bɛɛ lajɛlen o bɛ baara kɛ o y'a jira k'a fɔ bitugolu yɛrɛ kanadakaw ka i ka dɔn cakɛda belebeleba ye min n'a bɛ sanu bɔ kabi san 2015 i ya mali kɔnɔ yan o fana ko bibi na ayiwa maa yɛrɛ minnu kɔni mina ka na wari dɛsi jamana kɔnɔ n'an ka ma ko investisseur a bɛ se k'a fɔ ko disiba don o la n'an dara fekola sanubɔyɔrɔ la bitugolu di o y'a yɛrɛ dagayɔrɔ ye i ka dɔn kɛɲɛba mara la fɛn min ye sanu mutukale ye n'a bɛ once ko fɔ o 530 ni 30 ɲɔgɔn na ka se 530 ni 60 ma san 2021 na o baaraw bɛɛ lajɛlen fana kan ka kɛ fɛn min ye bitugolu di fana a ka baaraw senfɛ ko mali ye tɔgɔjaba de sɔrɔ sabu ka d'a ka baara bɛ ka kɛ cogo min na ani mali yɛrɛ ni kanada i ka dɔn a siraw u bɛ ka kurakuraya k'a jɛ ka taa fɛ bitugolu ka baara kɛ mɛ sababu ye ni ka maliden caman don baara la fɛn min ye faso wagande fana ye ni ka sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ wari caman fana bɛ yen bitugolu b'a ta k'a di jamanaden ma sabu jamana n'o ka kan jamanadenw fana u n'o ka kan maa minnu fana bɛ baara la ye u ka ko bɛɛ lajɛlen fana ta bɛ ba la sabu ayiwa fɛn fɛn y'u ka makaama ye olu bɛɛ lajɛlen fana o dafalen don n'i ye mali ani bitugolu yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye mali sen bɛ i ka dɔn cakɛda in na 100 20 ɲɔgɔn na mali sen bɛ o la n'i ye fɛkɔlɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ san 2017 bitugolu k'a ye i ka dɔn dollar wari 5,5 ani 80 n'i y'o falen sefa la o bɛ t'i jɔ i ka dɔn sefa wari miliyari 200 ani 90 na fɛn min ye taxiw ye i ka dɔn ka taa bila dividendu la olu bɛɛ lajɛlen kɔni mali y'o sɔrɔ ka bila a ka wagaden kɔnɔ bitugolu k'a bɛ ka baara min fana kɛ a ye wari musaka min don n'o ye investissement ye dollar wari a miliyari 1 o bɛ t'i jɔ miliyari 500 la Yusu bitugolu i ka dɔn ko fɛn min ye cakɛda don cakɛda min n'a bɛ mɔgɔw ta baara la maa 200,000 ni 100 olu bɛɛ lajɛlen b'a bolo wa ko baarakɛlaw la 100,3 olu bɛɛ lajɛlen ye malidenw ye fɛn min fana ye sarakow ye bitugolu k'a ye dollar wari 64 i k'a dɔn a y'o de don baarakɛlaw sara la o bɛ t'i jɔ sɛbɛn wari a miliyari 32 la i k'a dɔn fɛn min sarakow kofɔ a n'an ko ma ko avantage ani farankasara minnu bɛ kɛ i k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen fana olu sen bɛ a la wa k'u labɛnnen don fana maa caman bɛ malidenw na ka ɲɛmaaya d'u ma fɛn b'a to hali bi i k'a dɔn mali sanu a bɛ se ka yelen k'u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a ye cogo min na u ma ɲinɛ o fana kɔ sigidala maaw i
i ka olu ka ko bɛ se ka don bala cogo min na sabu ni sanu bɛ yɔrɔ min na a bɛ na ni kɔlɔlɔ dɔw ye waasa o kɔlɔlɔw ka fiɲɛya sigidalamaw fana u kɛn bɛ ka baaraba dɔw boloda an ka ma ko agricultural business o kɔrɔ ye sanubɔ kɛrɛfɛ ayiwa ka se ka sigidalamaw dɛmɛ ayiwa ka sɛnɛ yiriwa fɛn min kɔni b'a to ayiwa ɲinɛ kana kɛ i ka dɔn sɛnɛ kɔ ɲinɛ kana kɛ i ka dɔn sigida kɔ sigida ka se ka lakana sanu bɔ yɔrɔ minnu na a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔw ma u b'a la k'o baaraw fana kɛ fɛn min dolari wari ye i ka dɔn a miliyɔn 10 ɲɔgɔn na ayiwa miliyari 5 sefa la o de ko don olu t'i jɔ dolari wari a miliyɔn 10 ɲɔgɔn na o bɛɛ lajɛlen fana bɛna don o da fɛ fɛn b'a to sigidalama olu bɛ se ka lafiya o ma da o fana ma Biti Gold k'a ye jamana sabakɔrɔ dɛmɛ covid ko la min b'a to ale bi covid bana an bɛ se ka kisi a ma cogo min na wa k'o bɛɛ ka nin baaraba in bɛɛ lajɛlen kɛ ko n'a fɔra ko Minakɔtɔ Sarlɔ i k'a dɔn ko o bɛna jɛ nin ko in na a ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o fana nin ko in bɛ danga min na Biti Gold kɔni y'a jira k'a fɔ olu nata n'u ta ye bɔgɔ jɛnnen kan sabu ka d'a kan olu ni papiye in ka kan u ni sɛbɛn in ka kan u man ka jɛ sɛbɛn in na nin kun ye kunnafoni ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bidon boli la n'i y'o bila an don ne bɛ indicateur de nouveau ta min ye transition taabolo ye o ye ko Suala Bayaya awa min ye Haidara min k'a bɛ k'i gɛrɛ M5 RP la i k'a dɔn a ka fɔtaw n'i y'o jateminɛ ani M5 RP kɔni bɛ hakilila kelen na min ye i k'a dɔn guide spirituel association islamique Isburahman Suala Bayaya Haidara nin ko nu yɛlɛma bolo cayara sa dɛ basi tɛ bismillah tɛmɛni sɛbɛ Suala Bayaya Haidara wajulukɛla don Suala Bayaya Haidara ale kɔni dɛmɛsiko bɛɛ lajɛlen ta min ye aw ka dɔn ka lase jamana ɲɛmaa kɔrɔ ma ni Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye min ye aw ka dɔn a don ni jɛn in ka tun bɛ aw ka dɔn ani M5 RP u ka kɔtaw kun tɛ kelen ye dɛ nka bi hakilina jiginna min ye aw ka dɔn Bala Sumayila ale kɔni nin sɛbɛn a ko awa min Suala Bayaya Haidara kabini Ibrahim Boubacar Keita i k'a dɔn a binna tiɲɛ la Ibrahim Boubacar Keita a binna nka o t'a bali i k'a dɔn an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye koyi min aw k'a dɔn ɲɔ kuma dɔ la aw k'a dɔn a ka du kɔnɔna na nin wajurukɛla ye n'o ye Suala Bayaya Haidara ye k'a kɔni aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn a ye kuma fɔ kuma min n'o ni mouvement M5 RP k'a ye a bɛ komi a ye jo ta ka di olu ma dɛ k'ale tɛ M5 RP maa ye i k'a dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'ale sɔnnen don bi M5 RP maaw ka fɔta ye dɛ est-ce que ayi jamana tɛna fɛrɛ kɛ bismillah an ka taa fɛ an dɔɔni i k'a dɔn bi n'a ka bi i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale kɔni awa min ye M5 RP olu ka hakilina aw k'a dɔn ale bɛ t'o lakoyi o ma tɛmɛ ka bɔ yen min aw k'a dɔn ni maa kofɔlen n'o ye Suala Bayaya Haidara M5 bɛ sigi don min n'u bɛ taa boulevard la o ale hakilina kun ye jumɛn ye ayi dɛ Suala Bayaya ma hɛrɛ kuma fɔ M5 RP ma dɛ o tuma an ka taa fɛ a ye bɔrɔndɔli daw kan hakili jigi dama don sa a ye bɔrɔndɔli daw kan tɛmɛ n'a ye o min kɛra sa i bɛ ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la min a bɛ k'a dɔn ko awa M5 RP maaw ka wulikajɔ ye mun ye jamanadenw a bɛ k'a dɔn min ye o jam tɛ ka to olu la cogo min na min i k'a dɔn nin wajulukɛla denmisɛnnin ye n'o ye Suala Bayaya Haidara a ko ne kɔni tɛ M5 RP maa ye nka i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'ale ka dɛmɛ bɛ se u ma bi dɛ k'a sababu kɛ mun ye min ye a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye ni maa kofɔlen ye ko jamana a bɛ k'a dɔn jamana bɛ se ɲɛda kura bɛ se ka di jamana ma cogo min na k'o tɛ se ka kɛ cogo si la ni kɛlɛ banbalenin ninnu ni a bɛ k'a dɔn taa ni ka segin caman ye min ye a bɛ k'a dɔn ko IBK tɛ Mali ye koyi o tuma a bɛ k'a dɔn ko dɔw kɔni bɛ a dira k'ale bi k'u kɔ da a bɛ k'a dɔn M5 RP maaw olu ka miirina na i k'a dɔn ko awa min n'a ma ɲɛ IBK binna kaba k'an bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ min ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ M5 RP maaw bɛ ka tiɲɛ fɔ cogo min na walasa jamana in an bɛ se ka jɔsen kura d'a ma cogo min na. Baasi tɛ. O de y'a to ni bi ne ye RFI lamɛn Wan Gomez ka émission dɔ tun bɛ kuma la ko Solomanden i b'a fɔ ko Solomanden tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bisimila i b'a fɔ k'a tɛ Mali kɔnɔ bisimila n'i kɔni donna CND la o ka ɲi i b'i ka sara ta i b'i ka fɛn ta mais i kɔni b'a dɔn min bɛ Mali kɔnɔ Solomanden e b'a dɔn
n'a fɔra k'i y'i bɛɛ c'o la tɔrɔmɔɲɔni nɔfɛ ala k'a to sutura la an dɔ na aw k'a dɔn min ye nin ye a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn wulikajɔ de kan ka kɛ sanga ani waati ale kɔni bɛ transition maaw i k'a dɔn a b'u wele min ye aw k'a dɔn min ye u k'a lajɛ min ye aw k'a dɔn k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ faali min kɛra aw k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la M5 RP maaw olu ye wulili min kɛ i k'a dɔn faali min kɛra o la aw k'a dɔn i bɛ ka fanga n'u kun k'a dalo k'a la ko bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ni suala baya ya mangan bismillah Balia Sumela Traoré nyale ga fasiri o bi keke ami mi fo suala nu ay gana fenfo angateme ay wa angateme ni fasiri Yusu ne be Yusu abi fabusa wati be ki sama ne be sebe ndanga mako Sahel Tribune usebe ko mambe sungolo ko ni anyumande bena na sungolo ko na ikaro baraba chama olu kera deme chama ngera ameta chageda mi anga mako senu obi sanve logol de u ka chage bulu do ko fo mi na be logol de ngako nyana bako sebe senu eren ya ta ka laje ibaye ka fo aywa Centre National des Œuvres Universitaires abu de ko fo Nazarakala sanve logol de ngako chama abela jele abinyana boy sungolo ko nala uye baraba chama nge sabu kadaka nyama ya so ni logol de ngera la nywana ibaye ka fo family chama obina ko mana femi sungolo min demena senu moko ni hakilna nyumanda oni logol de obena kola akera ni sojae akera dugo do nyi abi ben sra ko abu ko fo sabu ka sungolo ko ndamenna femi senu ye ay sundige baw labe ikaro yoro chama ona campus universitaire jango logol de mun ndaga me no lutita so ay wolu bi se ka lafiya tugo mina grenyanya bi se ka tugo mina ay wa family bi na nyama ya so an logol do nje ben fana bi se ka do logol do ni nyanje tugo mi abala o cadre kono femi mekalot le segiye campus badalabugu IPR Ifra Katibugu ani femi segu université ikado anabe yoromunu na ulu belajile ko ni akera ni soja belebele bay anga badala bugu tata ulu sanve ibaye ka fo ikado mekalot lesegi ndo ko ngira ni soja bay sabu kada ka senu ma nyamaw ani femi lokol de unye ujera ka sunti ga nyave akon ngira ni soja bay lokol de keme chama ulu belajile o me kene kai ni yalla je nyama sun lokol do nga gre nywana o pona ka puma nyave sabu save kalanzo abisi basa ukacha o nga bibi na ala ni senu aka ulika jo lokol de unye family chamange ikado nuka babeka do anga sanve kalangola femye ka sunti ga nyave o bara o bela jile ko ngera mami mekena kai anyama yala o de chef de cabinet ikado sanve kalanzo ministre so abo ko fo ministère enseignement supérieur et recherche scientifique aywa o ministre ka chef de cabinet o mekena kanu ablay magasubaye adado na puma ula ayajira ka kwa ni so jambe ay mi ya nyela bi o ba se ko ni soja ko do nga fara nyonga unu nyama ya so ikaro ku tegere nyoma aywa ko kalango re kwa bi sanzoro o de la ako senu balaka gere ikaro logol dewna doni nyama ya so ikado oni logol dunga gere nyona ko ni ekibora mambay ko ba jira ka fo kambela jile ko nga nyeta sabatili o de kadambe wa femi ambe ka ni soja ambe ka ni sogwe fona ambela jile ka ni sokwe alaka ngishi oma ni ye alaje ibaye ka fo ngana min dale flene ko apsara ko sebe logol den jamambe ulun ni sojara ina fo fop mata kane ale logol den faculté des sciences techniques la fasti ikado ale sebe ko mana ay senu sebe ko fo ka dira ka fo ni njara e ko sebe femi manyonya ani gere nyonya na ayira nyemo ni logol do nyanje ko abolu jigisigi ko sebe Ismaël Jara ale fona logol den nyama ye ikado ale be licence flan na fasela ale fona mana ko sebe femi nye islam dem semnumbe kulu sanve ikado luka nyema ale afana pumana aya jira ka fo femi kala nyema uye no lubito ka na nywana ko ngeni ya le sebe koroni soja femi fana ngomma ko aywa non violence no de kelew ka dabla ani nyom bana woni nyom fa ru bela jele be ka dabla to ko bena sabu wati temeno la anyo yi anga kulu sanvela ina bibi na ko logol do meka family chamange o te dore senu fana bala ka gere udela nazara ko mako jalogu abana Bemalia sigila Bemalia ti baun nambe apumade nga kwal ni fonyo duna logodo ni nyanje aka kesi ka fokono akana ke beretani marfatani besetai bibina wako beka famule ala ni senu ka wulika jo ala ni lokol dum fana ikaro ka family tugo nyuma ni yala je Centre National Universitaire Bamako ay ni mbara mbele je labe anyema ba colonel major Ousmane Damele anaka chedum kabu kon nana yore no beka feble je leke mali sanvel lokoli abise ka 100 tugo minna ni mbele je le kunye bebe lafia ko woro mun fana be no centre regional uye no ka bulu fara mun be jamana ko anga mara bulu ko no nu goyin walera o yoro bele je le fana na fe minyi ubole ko kabala aywa badala buta temene ko fe
kabala fana ta i k'a dɔn o fana kɛra ayiwa fɛn min ye tɔ minnu fana bɛ n'o ye centre régionaux ye olu bɛɛ lajɛlen fana kɛra Bamakɔ Segu Kulukɔrɔ i k'a dɔn ani yɔrɔ caman na ninnu bɛɛ lajɛlen fana kɛra fɛn min Usumani Danbɛlɛ colonel major n'o ye Senu ɲɛmaa ye a ye lɔgɔlidenw fo ni k'u wale ɲuman dɔn n'i ye nin ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ minisiriso fana a ye Senu sɛbɛkɔrɔ fo a ko nin ɲɛna kosɛbɛ sabu fɛn min kɔni ye bamaja wale o bɛ ka ban an ka lɔgɔlisow la k'a sababu kɛ sigi ka kuma ye k'a sababu kɛ i k'a dɔn ayiwa Senu a ka wuli ka jɔ ye hali bi ni sɛbɛn n'an b'a mɔnɔbɔ i b'a ye k'a fɔ AIM fana n'o bɛ lɔgɔlidenw ka jɛkuluba kofɔ olu k'a sigi ko 29 n'a kɛ mars san 2021 o fana senfɛ i k'a dɔn ko lɔgɔlidenw ye kuma ayiwa ɲuman caman fɔ k'a jira k'a fɔ na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ fɛn min ye kojugu minnu bɛ kɛ kulu sanfɛ ka kɔrɔ o bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka dabila o fana k'a bɛ lɔgɔlidenw wele sigi k'a fɔ o ka kɛ kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen fana na n'i y'a lajɛ k'a tɛ danima ko ye ko Senu kɛn bɛ ka baara wɛrɛw boloda a bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn min kɔnɔ don n'a nataw la kalo n'a nataw la san n'a nataw la a bɛɛ kun ye bɛn bɛ se ka na lɔgɔlidenw ni ɲɔgɔn cɛ wa Mali yɛrɛ sanfɛ kalanso lɔgɔlidenw bɛ se ka dɔnniya caman sɔrɔ cogo min na sabu jamana fana jigi de b'u kan ni lɔgɔliden ye kalan ɲuman sɔrɔ ka bɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ baarakɛla ɲuman ye a bɛ kɛ sini maakɔrɔba ɲuman ye fɛn min kɔni ye hali bi Senu ma ɲɛmaw colonel major Usumani Danbɛlɛ a n'a ka cɛdenw ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ la jan ka kunnafoni la Amadu Zɛri Tarawele ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wulikajɔ ba de la kunnafoni ɲuman bɛ se ka tɛmɛ cogo min na waasa maaninfinw bɛ se ka lafiya nin waati in fana na banajugu in bɛ an ka n'o ye covid-19 ye ɲinɛ fana ma kɛ o kɔ ladilikanw fana dira kɛnɛ kan ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka fɛɛrɛw matarafa fɛɛrɛ minnu b'an kisi i k'a dɔn covid-19 ma nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra i k'a dɔn sunkalo in kɔnɔna la fɛn min ye suntigɛbaw ye ka se k'a kɛ ayiwa an ka campusw la lɔgɔlidenw bɛ yɔrɔ min na k'a kun ye ale bi Senu ani lɔgɔlidenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na wa k'a kun ye hali bi lɔgɔlidenw kana a miiriku den bɛɛ kɛrɛfɛ o fana faamuyali caman o ka se ka na ayiwa n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu k'a bɛɛ lajɛlen bɛ bila o minɛn de kɔnɔ o fana Senu mɔ ani lɔgɔlidenw ko bi in kɔnɔna i k'a dɔn bɛn bɛ yen nɔ wa ko hali ni gɛlɛya nana o gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ fɔ i k'a dɔn sigikafɔ kɔnɔna la k'a ban pewu nin ye sɛbɛn ye Fuseni Togola ka sɛbɛn ɲini an y'a bɔ Sahel Tribune kɔnɔ. An dɔn aw k'a dɔn ye an bɛ taa Somaso bisimila Somaso an bɛ taa Bɛlɛndugu la min ye an na taa ɲɛnajɛ kɛ o tuma i ka dɔn i ma deli ka ye Bɛlɛnin na dɛ Bɛlɛnin wa tiɲɛ yɛrɛ la an ka ne ta to san wɛrɛ la cogo di an ka to san wɛrɛ la yɛrɛ kɔni i bɛ taa zen dun Bɛlɛndugu la awɔ kɔni maa t'i kɔ ye dɛ ko Somaso kalu Bɛlɛnin tugu ye gɛngɛn fɛrɛna dabara de bɛ nin dɔnkili Ala k'an kunna ja Bɛlɛnindugu n bɛ taa Somasokaw tila bɛɛ ye ne denw ye o awɔ dugutigi ye ne den ye marakacɛw bɛ taa mɔdenw ye wa ne tun t'o dɔn koyi e bɔr'o kalama bi wa Moro Sanogo fana y'o kelen de fɔ ye banna Moro Sanogo de y'o fɔ dugutigi b'a fɔ ne yɛrɛ ma ko Ngɔrɔ an dɔɔni e ko cogo di n ye n da fɔ studio kɔnɔ yan Ala ka hinɛ Kɔrɔduba la o ko ye mun ye Kɔrɔduba kɛ Kɔrɔduba ayi Ala ka hinɛ Kɔrɔduba la Kɔrɔduba n da o ta n bɛ taa tɔɔrɔ a ka Vɛrɛda kɔrɔ ye ko kɔni an bɛ tile an bɛ yɛlɛ jɛndo ka ca c'était mon ami jɛndo ka ca Ala ka da yɔrɔ ne ma ami an dɔn min ye groupe commerce groupe commerce Amando ye ni ka taa aw ka dɔn pharmacie courant vert la kana sira jɛngɛ dɛ ayi bɔn ne bɛ taa e ka taa commerce la ne bɛ taa pharmacie courant vert la kana sira in jɛngɛ ne m'a fɔ i tɛ taa groupe commerce la nka n'i bɛ taa groupe commerce la i ti fɔlɔ yen na i bɛ fɔlɔ pharmacie courant verte de la ne de bɛ taa yen minɛ e ka taa groupe commerce la e ka taa Ablaye fɛ yen ne bɛ taa pharmacie la i ye sekɔrɔma cɛ n kɔrɔ i ye sekɔrɔma cɛ Ala ka kunna ja groupe commerce an n'u fo ka pharmacie courant verte fo fɛn min ye an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka taa zole da café Niger la ayiwa k'a munumunu sugu la tɛrɛ waati ma se de pain maison du pain awɔ ko ni café Niger ko o ɲimi n'i y'o burukunkurunin sɔrɔ k'i jɔsi café Niger la o ka fisa maa ma Kalilu Yara ka jɛ n kɔnɔ an ka taa sugu la an ka taa sugu la an dɔn aw k'a dɔn an ma bɔ sugu la an bɛ sɛbɛnw da sɛbɛn an b'a ta min ye aw k'a dɔn ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na min ye Karimu Keyita n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ o denkɛ Ibrahim Boubacar Keyita o denkɛ aw k'a dɔn ɲininkali o kɔni tɔmi sigilen don ko yalima a bɛna a segin faso la wa i k'a dɔn ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na Umar Angoyi Ba ale ye nin kuma fɔ ko CEDEAO ma olu nalen an ka jamana kɔnɔ dagun dɛmɛnen ko ni aw ka dɔn an ka maa ɲɛmaw olu kɔni ye kuma ta ɲɔgɔn da mɔɔ bara ta kuma kalama de an tɛ ban den na
nga ibora min da kuma kalama ibora min da kuma kalama bismillah ibo nali jo temani sebe anwan mi akado nyara la ko bisena ukurukalo tleta ani shegi mi awakado anga jamana ibrim bawarketa awakado nyera la ale konga fanga bina mi awakado utukalo la kalo tleta ni shegi awatokana do anga targula mi anga ul masiri tabaw ulukon dara katika ulutara dangari ibrim bawarketa ka fanga la wasoro ikado jakulu dobe ulukoni M5 RP ani jakulu do ulu farla nywanga mi ibrim bawarketa ko fa ka fanga bla wati mina o kerasa ni fanga dafirila karimu ale daidai ke ikado fa sebitu atlula mi ye bolik mininga fa ale usan bolta akumbo da mi avocado nyera la abola kata alasan watara o kadugula avocado mi ye kati dagai mi ngerasa mi avocado nyera la kosa nani hakli bala na mi be no security ma nyama Musa Jawara ale ko na faso kono minye karimuye ko nzenya aleka turi mi fasriba ka fola avocado minye ko mado be mi avocado nyera la ka ba fokoi ko olu koni avocado minye masir taba munun be bi ikado oluni uka jamana nyema bandau ikado nyera la avocado no lu transition ma nyema we bi o miye uka kuna funzoro lulata ko lu koni avocado nimma ko falen ni no e karmuye akan nali ikado ku na ko sugu bela jeleke miye ka alakana ko ta ka segere wala sa abse ka sege avocado faso kono jogomina upma avocado ko nyera la aka segini ti dorede kuna funu tasira la ka jira ka foko karimu ko ni ala sona ma ko duna na tawla ka kon ma fe ki kambo kalafli nove mi kalafli ye avocado komindela mi sedao mawye olu komindela kon merko wa debite kalafli bo ya ka yoro aywa de karafli ikado awami nyere la kani kambo o nofe ko ba ko awakado ko kirita ko ko kirishima plantishima kaka opma awakado ko na segina ko ikado nyere la ni fedi kay bitamu ko ni fedi kay bitamu ko kiri ko ndaka ko ni kiritaka gbangban wɛrɛ ta nɔfɛ ko ta bali cogo si la min ye avocado a ka kɛ candidat ye o tuma ko donna nataw la ni karimu nana ni ka tila ka taa député ɲini commune de la k'a kana bala maa la bisimila n'a taara a b'a sɔrɔ tun o bi bɛn Yusu ne y'o bila ne bɛ sɛbɛnda sɛbɛn yɛrɛ bɛ Fadime Abia Nouvelle Horizon do Nouvelle Horizon ni ye ale ta i k'a dɔn an bɛ taa njɔ fa sɛbɛ i k'a dɔn o ɲɛ seeginan na Yusu Tarawele ko boli kuma dɔ kapisa sen ka di ye a dɔw b'a la taa bɛɛ ti dangɛ fɛn min ye ayiwa an bɛ Union Africaine n'a bɛ farafinna ka ayiwa kelenya tɔnba ko fɔ olu kɔni ye sugandili kɛ sabu ka da ka maa dɔ kun bɛ anw fɛ yan min ni farafinna ka kelenya tɔnba o kɛn bɛ k'o sigi ale tɔgɔ la Pierre Buyoya Burundi jamana ɲɛmaakɔrɔ ale tun bɛ yan a bɛ san caman bɔ nka ale y'ale miniji doya i k'a dɔn décembre kalo in na o tuma fɛn min ye farafinna ka kelenya tɔnba Union Africaine i k'a dɔn u ye maa wɛrɛ sugandi o kɛra Musa n k'a fɔ ɲɛmaa de ye Musa Faki Mahamati ye o de ye Union Africaine ɲɛmaa ye a ye maa min sugandi o de ye Mama Sambo Sidiku ye Niger Kado ni ko bila Pierre Buyoya nɔ la ale min n'a miniji dɔgɔyara décembre kalo tɛmɛnen in na Musa Faki Mahamatu Union Africaine farafinna ka kelenya tɔnba o ɲɛmaaba don a ye laseli kɛ laseli min a y'a kɛ ani Niger président o kun ye ɲɔgɔn ye a kɛra Paris Faransi jamana kan ayiwa o ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ a ye laseli ni ka olu kɛ sabu farafin jamana maa ɲɛmaw ni i ka dɔn Emmanuel Macron olu kɛn bɛ ka ɲɔgɔn ye farafinna yɛrɛ ka sɔrɔ taabolow kan ayiwa o baaraw senfɛ nin kuma in fana a fɔra yen nɔ a y'a jira k'a fɔ k'a filɛ nin ye ka danaya da Mama Sidiku kan ni k'o kɛ i k'a dɔn Union Africaine a ka lasigiden ye Mali ani Sahel kɔnɔ yan fɛn min ye i k'a dɔn nin maa kura min filɛ nin ye n'ale bɛna ayiwa Union Africaine k'a jɔyɔrɔ fa nin jɔyɔrɔ na Pierre Buyoya i k'a dɔn o ntanyalen kɔfɛ Niger Kado a delila ka kɛ Niger jamana a olu ka ministre ye min ɲɛsin bɛ u ka jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ ko ma Mama Sambo i k'a dɔn a ye jɔyɔrɔ caman fana kɛ fɛn min ye farafinna ka kelenya tɔnba Union Africaine u ka lasigiden kun do Somali o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye ONU yɛrɛ ye ayiwa olu ka lasigiden kun do i k'a dɔn République démocratique du Congo RDC Zaire kɔrɔlen a bɛ san 2018 i k'a dɔn fɛn min ye secrétaire permanent G5 Sahel o kun do o fana Pierre Buyoya ntanyalen min filɛ nin ye fɛn min ye Faki Mahamat ye Musa Faki
Mahamatu ay danaya ta ni nga da Mama Sambo Sidiku ka aywa ko bla Pierre Buya onona o ko wasa ni kura be se ka fie jekulu na tugo mina o ko ma fana do mami na be jamono ni nyanje ko do ko sebe ma do abi Sahel do ko sebe ma do abi farfana sebe ko do sabu aka chake bara aka bara bulu chama o bla jele temena o fe anyoro munu vota ay joro munu nge anaye no munu mblay ko ba jira ka fo danaya be se ka daka o pana ma do nande ikado anga gwelewla ko abu sebe ko do abna ke sababu ye mi ngon mato aka se ka ni kura fie barawla abla jele kunye lakana o be se ka nga Sahel jamono kono akil na jigna abdala mami nona Pierre Buya ikado rende na décembre ko le temps ani wulovla ba flani mugasala bona femi Mama Sambo Sidiku Niger kado aletara kabla ino africaine aga la sigide Mali kono ya ani Sahel togola mi sebanye anya salo ko bo Nouvelle Horizon ni alebla indicateur mbaleta miye akado ni klimnugi doye wawuli ko klinigo kulako klinigo kulako miye akado aflane Musa Bugu nyerela ni tara klinigi ni na idabali biba miye akado ni klinigi mi vlane docteur dobe ko docteur Dambele do klinigi tigi akado nyerela klinigi e privé kulako na le flane Musa Bugu ikado ande ba wale da ninja jainda goy mi alli mado jogine ni jogine ntara mi ayamarale no dokotoro bela jelibi kalika shinyeke ni ma bana bato jugu serima ibi ko bebla ninge nyeshi o ma mi awkado Adam Tambura ni muso doye Adam Damura akoni banana awekado jolibi ka bwala mi awekado kliniki minga surala ikado kliniki kulaku awekoni sebendama mi kagata ekoke eko kliniki minga surala o kliniki kulaku ye ni muso akoni wulila jona mi walasa awekado eko psikatake mi no bala yalma awekado femimbe no kanga ke walasa akase ka furaka choko mina atarakata tigeta atale tigeta awekado nyerela ale koni ngono awekado ale galenga tigeta jilimi meka bwala ani ale chugomi dokotoro oni nyeshi ale ma wati mina ale tara ale jilibi ka bo a jilibi ka bikado ni jilituna ba afargolola wati mina atara awekado Dr. Dambele ogana ka mau oluko ni tora loso la sala mi muso awekado akoni jigilebe ka nyana mini doni jilibi ka bo ikado nyerela muso koni animisa mawasa muso awekado aye dokotoro wele ikado akalenga dokotoro wele mi awkado o dokotoro ko ni ajira ikado awaminye kundang kuma ni mana kan aboko taka banabato sogoro dimi mbaka jelibi ka bon mi awkado o de kelensa muso ngoko ne machugo nyini yerela mi awkado ne bisaninga kliniki kono ya bismillah muzogo de kodu mi kata asako awa milatuguni mi awkado sesko mimbe ikado atarai ngasko mi na tarai ikado aka dokotoro muso dobe no awakone oya blakata kakata eko kasisa ko suno ko san papa yoro dunga ja do eko yoro warate akoko ne temena ni docteur dam ni yoro ko fale na mi awekado clinique kula kuma ale jatu nyeba la jelibi ka bo abika nyana miru majate sisa ga dalega o makale ko nana awakone awekado welelike ukoko ka blakana jaja awekado a blakana tune mi agrina katali minge yanma akana sa clinique ngono de ja awekado clinique tigi akono tuguni anale majugu site majuguye borontoli site borondoli kliniki kulaku awekado atigi no ma ataka muzo zegere ayo wori ko nan sa ni fasiri bay ale ko ni awkado wati mina ale bora kalama ale awkado ni ba ko fole wele no awkado Dr. Dambele ko awkado minye ale ya nyininga akoko mingari oke ye journaliste ne dokotoro yi ne benga bara do edu mika bara do akoko ayi mi awkado fasiri bay no arma jawate akote anana nyefone na ne ba feka ikapma kando ba min na ukone atoroli no adimilelu abaso ka fembo otala me ne ba fe gere talame oba ikado ama fembo magajuko abota jaja awekado minye sigidala ma bela jili ani barabato munu mutani klingila de jaja bela jili mbeni jendo na kapmaka jugo na ka kelejila dige ani dabo kre ko de kembe awekado ka mauda baliba
min filɛ a ko gɛlɛyara sa ordre des médecins maaw olu kɔni olu de kan ka wuli ka jɔ kɛ ani an ka ministre min bɛ yen n'o ye kɛnɛya minisiri ye clinique kana dayɛlɛ ten gansan hali n'o y'a sɔrɔ a dayɛlɛla nka nin clinique sugu minnu bɛ yen ni maaw ye lasɔ min kɛ k'u k'a lajɛ i k'a dɔn u ka ninnu dɔw bɔ maaw sen na walasa an bɛ lafiya cogo min na. Ayiwa. ko don dɔ nataw la i k'a dɔn fasiribaa ko k'olu na segin awa nin ko in kan tugun. Baasi tɛ. éducateur a ye nin sama ka bɔ a kɔnɔ. Adama Jabatɛ an n'a fɔ dantɛ foli min na kɛlɛ jula sango ye waati koron bɛ nka ne na sɛbɛn dɔ jɔsi senfɛ i ka l'éducateur du renouveau bi dɔw bɔli don bɔ ko 314 ye nin ye an bɛ taa jɔ a sɛbɛn ɲɛ sabanan na fɛn min ye n dabɔra kuma na Faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron a kɛlen kun do ka jamana ɲɛmaw wele ka bɔ farafinna ka taa sigi ka kuma fɛn min ye farafinna yɛrɛ ka sɔrɔ ye a n'a taabolo a n'a musaka ko i k'a dɔn ayiwa kuma bɛ se ka kɛ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ juruba minnu b'an na ayiwa yafa bɛ se ka kɛ juru ninnu ma cogo min na walima ka yafa kɛ juru yɔrɔ dɔw ma ayiwa ka juru hakɛ dɔw bɛ yen k'o ben ka bɔ an kan na walasa an bɛ se ka lafiya cogo min na Emmanuel Macron i ka dɔn ni jamana ɲɛmaa caman bɛ kɛnɛ kan fɛn min y'a yɛrɛ ka jamana ɲɛmaa ye bandaw ayiwa a bugunatigɛ bɛ ani Emmanuel Macron n'i ye jamana ninnu da k'a lajɛ jango farafin jamanaw i b'a ye k'a fɔ sira minnu bɛ u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ kabi waati ni waati u bɛ to ka ɲɔgɔn ye u bɛ to ka ayiwa lajɛbaw kɛ o bɛɛ lajɛlen kun ye i ka dɔn an ka tɔnɔ bɛ se ka bɔ ko in na cogo min na ɲinɛnda in fana o bila mɛ minɛn min kɔnɔ fɛn min Covid 19 ye o gɛlɛya fana o bɛ an kan kɛnɛ in ka ye ka fara Emmanuel Macron kan FMI maa ɲɛma n'a bɛ diɲɛ yɛrɛ waribonba ko fɔ Kristalina Georgieva ale fana tun bɛ kɛnɛ in ka ye ka se farafinna jamana ɲɛmaa caman ma ko fɛn min kɔni ye Covid ko fana ye vaccin bɛ se ka dilan an yɛrɛ fɛ yan k'a cari k'a caya cogo min na kuma kɛra nin bɛɛ lajɛlen fana ka juru minnu fana bɛɛ farafin jamanaw la yafa bɛ se ka kɛ juru bɛɛ lajɛlen ma walima ka yafa ayiwa juru hakɛ dɔw ma o bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sababu ye fiɲɛ bɔda o ka di an ma sabu Covid 19 a ye bisi basa caman do sɔrɔ o la taa kɛ bɛ Faransi ka taa nin kuma ninnu fɔ don n'a nataw la a bɛ n'a fɔ k'a makama olu bɛna se an ma walasa an bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ jamutɛnɛ nin y'a ka sɛbɛn an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau. I tɛ communiqué ta. Dɔ kɛra wa an ka bi ta bila baasi tɛ o tuma an bɛ lamɛnnikɛlaw ni filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Renouveau TV ka fara Renouveau FM kan a tulo gɛrɛsɛgɛ kɛra min ye bi kunnafoni ko la o de kun ye nin ye nka kunnafoni a tɔ bɛɛ sabu sɛbɛn b'an bolo an bɛna min kɔnɔ kuma da aw tulo kan a bɛ ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ bɔ sama fila la Segu cercle kɔnɔna la ba numanfɛ bolo ko don n'u sigilen don i ka dɔn Bamakɔ yan k'u wele n bɛ lajɛba min n'a bɛna kɛ mai kalo tile 23 2021 ayiwa 9h waati a bɛ kɛ Zangɛ Jara fɛ Kalabankura ka da ɲɔgɔn yɛrɛ nafa bonya ka sa k'a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ye kɛnɛ in kan Zangɛ Jara ayiwa ale ka denbaya la ayiwa sɔrɔsi don a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati in na a ka téléphone 79 33 13 95 n bɛ segin a kan 79 33 13 95 sama filalakaw Segu cercle kɔnɔ i ka dɔn ayiwa anw b'a fɔ man ko bakɔfɛmaw ayiwa k'u bɛɛ lajɛlen welen bɛ i ka dɔn nin lajɛ bolo olu ko k'olu ye Segu cɛbolo i jɔ n ka sɛbɛn datugu fɔlɔ n bɛna o matilaw o kumana ko sama filalakaw minnu bɛ Bamakɔ yan a bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn ye bala Zangɛ Jara fɛ Kalabankura ayiwa a ko bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ mai kalo tile 23 9h waati téléphone ye 79 33 13 95 sɛbɛn b'a na ko Segu cɛbolo n'i sera Segu nin ye fɔmɔgɔw ka dugu ye n b'a dɔn fɔmɔgɔw ka dugu n'i sera Segu fɔmɔ de ko Segu cɛbolo n'i sera Segu n'i sera Segu ba b'i numaya fan fɛ i y'a faamu wa ba kɔfɛ an b'a fɔ ko bakɔmaw a bɛ fɔ o de ma ko Segu musobolo ba kiniyanfan Segu cɛbolo b'o kan dugukuna b'o la sekɔrɔ b'o la sebugu b'o la tɔgɔ b'o la n k'i ɲininka dugu in dɔ ye Sido b'o la Sakoyiba b'o la Sakebugu b'o la ayiwa ka taa o de ye Segu cɛbolo ye ne sama filalaw ni yɔrɔ jumɛn dɔw kɔni y'a fɔ ne ɲɛna ko i ye bakola min fɔ ko ye Segu cɛbolo ye a ma ja Antoine min ye an bɛ dugawu don kɛ n yɛrɛ baden kɔrɔmuso n'o ye Asan Ouedraogo ye n'a furukɛ Colonel Sadio Keita ye kunu an taara bila a ka so laban na min a kɔni banna an bolo hôpital di Mali la o kɛra kunasinigo kunu 16h an taara bila a ka so laban na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka dayɔrɔ nɛɛma Ala ka fara silamɛsiw kan n'o bɔra ye min
ka dɔn n yɛrɛ dɔgɔkɛ n'o ye a ka dɔn lalabi ale kɔni a tora siraba kan kasara la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka da yɔrɔ nɛma k'a fara silamɛsiw kan o tuma Antoine bisimila jɔnni bɛɛ n'i ka don a bɛ kɛ cogo an bɛ dugawu kɛ k'an ta don amina Yusu ala ko dugawu minɛ Yusu i ka dɔn an bɛ taa Jelibugu la Nansara Jelibugu la fɛn min an bɛ taa mairie la maire n'o ye Fode Mamadu Konate ani mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u sɔgɔlen u bɛ k'an lajɛ wala k'an lamɛn an bɛ Fode Mamadu Konate fo i ka dɔn cɛ min don galabu caman bɛ a la a ka sigida o bɛ se ka yiriwa cogo min na ka commune 1 mairie bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn Jelibugu mairie o tɔgɔ la n'o bɔra Bruno Dako ale bɛ Segu an b'a fɔ k'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an b'an don la k'an dɔrɔn ka don jɛka optique la fɛn min Jibi Jalo bɛ ka se Mɔrɔba ma ka se Sarafɛn Dako ma ka se i ka dɔn jɛka optique baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Herman DJ Sangare a bɛ yen nɔ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen la transitaire i ka dɔn Tamura an ka foliba ye fo y'a fɔ Kalabankura k'u bɛɛ lajɛlen fo an b'an don la ka na 15 août an bɛna Sako holding na Mohamed Sako a n'a jɛw u bɛɛ lajɛlen bɛ Ousmane Kone député honorable k'a fo dantɛ foli min na Ousmane Kamara an ka foli b'u ye Sega Haidara an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo badabada foli fɛn min ye Sako holding ye u b'an lamɛn kuma ani sanga bɛɛ an yɛrɛ ka musokɔrɔba i k'a dɔn n'a bɛ Banankabugu la yan Tani fana Sumare an b'a fana fo a ka wulikajɔ fana barika ka bɔ kosɛbɛ musow olu ka ɲɛtaa ni jamana yɛrɛ so an bɛ taa ka na fɛn min ye commandant Lansana Tamba Keita a n'a ka cɛdenw an b'u fo wulikajɔ kuma ni sanga bɛ malidenw ka lakana Lansana Tamba Keita i ka dɔn a tɛ sɔnna kuma ni sanga bɛ malidenw ka lakana o y'u ka baara ye an bɛ don douane na i y'a fɔ cogo min na ɲɛmaaba Mahamadu Dukara a n'a ka cɛdenw bɛ i dabɔra la Fode Kone an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka kati douane maa bɛɛ lajɛlen fo hakaja Mali douaniers bɛ yɔrɔ o yɔrɔ tile kɔrɔ sa kɔrɔ i ka dɔn ka se ka sɔrɔ ka salo kana n'a ye an ka wakande kɔnɔ an ka foli bɛ i ka dɔn Mali douanier bɛɛ lajɛlen ye musow bɛ yen dɛ douanier musow fana bɛ fo dɛ fɛ Madame Cissé Sara an ka foli b'u ye Fofana ka taa se Sungura Fane ma an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn sanga ani waati Jamu Giro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo i k'a dɔn Falajɛ dantɛ foli min na Yusu k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn baara in ye jɛ ka baara ye Ousmane Togo ale bolo tun bɛ nɛgɛw la ka se Sira Kamara ma ka se Bouakar Jara ma ko ba dɔ ɲɛmaayaso an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye aw tulo garisɛgɛ n'a ɲɛ garisɛgɛ kɛra nin ye bi gafeko la sini juma ni Ala sɔnna ma kɔrɔ Yusu Tarawele kɔrɔ Modibo Sanɔgɔ an n'olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka ayiwa duwakun kun cɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn a k'an bɛɛ waati wɛrɛ Inchallah